Mama ibi yɔrɔ yɔrɔ cɛw fɛn fɛn n'i bi ka kɛ jamana kɔnɔ jamana kɔ kan jamana kɔnɔdenw tɔgɔ la ayiwa i b'a ye k'a fɔ sa an ka foli b'a bɛɛ lajɛlen foli belebele an n'o kɛ k'o ɲɛsin an ka jamana a kiiri tigilamɔgɔw ma a b'a kɛ ka sababu kɛ an ka surufo kɔnɔ dɔ n'o ye Général Milmo ou bien général ale tɛ général dɛ ale tɛ général ye ayiwa n bolo n ko ale fana ye général ye komi Milmo général Milmo ale ka ko a bɛ n'a fɔ ayiwa o kɔni o fiɲɛ o bɔra sa o jamana ala m'a kɛ dɔw ta ye dɔw kun sigilen don n'u ka ko ye sa c'est-à-dire que min bɛ nabali ban Mali ko la quoi kana ye ko jamana bɛ nin kɔnɔ jamana bɛ ka jeli a bɛ ka na kɛlɛ bɛ ka don jamana kɔnɔ futinɛ yanganen don jamana kɔnɔ o waati kelen ko jamanadenw bɛ ka ɲɔgɔn kanu ni bɔnɛ ni tigiyala farafinna ma nɔgɔn walayi o de kama an b'a ɲini Ala fɛ sanga ni waati bɛɛ a k'anw kisi k'anw tanga ka bɔ farafinna a n'a ko ma bawo farafinna ma nɔgɔn quoi tiɲɛ walahi farafinna ma nɔgɔn ti nɛgɛnɛ mais nin bɛɛ ye ca t'an na ye ci tɛ mɔgɔninfin na de quoi nin bɛɛ ye hami de t'an na quoi cɛ nin bɛɛ ye jɔrɔ o de tɛ anw na jɔrɔ de tɛ anw na quoi 22 septembre n'o ye an ka jamana a yɛrɛma hɔrɔnya o fana tali a dɔ la i b'a sɔrɔ san tɔw la ne nin waati kun surala dɔrɔn kabi septembre kalo bɛ jɔ dɔrɔn i tun b'a ye jamana wɛrɛ mɔgɔw de bɛ Mali jɔnjo ta k'a bila u ka baarakɛyɔrɔw da la amidi m'a ye jɔnjo tɛ yɔrɔ si bawo an ye nin fɛn ninnu ta ni galabu fɛn o fɛn ye a bɛɛ fagara ka bɔ maliden golo la dɛrɛya ta la ni galabu ni cɛsiri ni hakilina min a bɛɛ fagara ka bɔ maaninfinw golo kɔrɔ walahi an dan t'a si la bɛɛ y'a démocratie a taara ni miirina fɛn o fɛn ye an nana ɲɔgɔn buruja ɲɔgɔn kɛlɛ k'a bɛɛ faga ka bɔ an golo kɔrɔ danbetigiya min na an bɛ waso n'a ye o danbetigiya a nana ye k'a fɔ ko cɛ maa minnu bɛ yen n'olu t'u bolo bila foro nafolo la maa minnu ni olu t'u bolo bila jurumu nafolo la e tɛ fɛn sɔrɔ labanna min na a danbetigiyaw a bɛɛ nana lagosi k'a bɛɛ da k'a kɛ kari k'a bɛɛ da pewu walasa anw sinsin bere o kɔni kɛra sa ni min da jala ni min da ye kuma kɛra mugu ye kuma mugu dɔrɔn kisɛ foyi t'a la ni bin ye mugu jɛ ci kɛlɛkɛyɔrɔ la i ma fɛn ci dɛ samafa yɔrɔ warafa yɔrɔ foyi tɛ e la marifa la e la mugu ni foyi tɛ e la marifa la fo n'a bɔra mugu jɛ la budum a kɔni kun kan ka bon nka kɔfili t'a rɔ an ka maninfinya kɛra mugujɛ ci kama sɔrɔ an yɛrɛ ka dusukunna miiriw dusukunna nɔgɔw de y'an sɛgɛn quoi o de kama ne nana siran k'a fɔ ne jamana de ye malidenw ni ne ko malidenw hakili to a la dɛ a bɛ fila de ko fɔ quoi a fanba bɛ min kɔnɔ o ni aw maa damadɔni bɛ min kɔnɔ quoi aw maa damadɔni wa Mali in b'aw de bolo dɛ bana siga la dɛ a dugukolo ma meleke ka sababu kɛ aw de ye n m'o fɔ a ɲɛna dɛ n'a tora a fanba bolo a bɛ ci k'a yɛrɛ kɛ ka bɔ yen dugukolo kɔ kan bawo kabi ɲinkin ni ɲuman dɔn n ka ɲinini kɔnɔna na kana siga la ma foyi ye ko maliden fanba sera ka fara ɲɔgɔn kan ka min dilan o tɛ yen mais i b'a sɔrɔ maa damadɔni bɛ fara ɲɔgɔn kan ka min dilan jama fanba bɛ o de can o de kama n ko aw ma n'a bɛ ko o ko kɛ jamana in kɔnɔ yan a y'aw cɛsiri aw ma damadɔ a ka kɛ dɛ wa a ye da la ko a dɔ la n'a ye jama natɔ ye o kɔrɔ a tiɲɛtɔ don amidu a dɔ la n'i ye jama natɔ ye maaw bɛ jama min bisikiya n'i y'o natɔ ye dɔrɔn o kɔrɔ a tiɲɛtɔ don a bɛ kɛ maa damadɔni tun bɛ kɛlɛ la waati min na Mali ko la o wagati y'a sɔrɔ Mali c'était une fierté n'a kun fɔra ko i ye jɔn ye ko n ye Malika de ye oui kɔrɔ ko malidenw tun bɛ wuli ka jɔ la min bɛ tali kɛ wuyankili la la révolution citoyenne
C'est un peuple qui ne se laisse pas faire. Donc, mais comment on a que Bebala, Bedme, oh, Galuntigalaw, na marato, Yerekunini now, na mi now, nana, subhanallah. Habelu nana malika wuliga jota ka yereke ka chika yereke po. Aywa, ko koni flesa. Anti doge, ma doge, do ko e ka here nata. O ni here nata, isi ka here nata ka sa bibulo. O ti do ible no dare. Kire dare. Ah, do amane do fene fenore ale ka ko ka chane. Do ye ko ka here nata ko. O ka here nata ka ta suru isilin do no here kilenyi. Ale bi silin no ko do ko progo kana yasa ika kodo ke isigi kala je umi mi bulo bita shwe umi mi bulo de bita parce que il donne notre ba de kono kunti notre ba mina pa ona to te wala sa midu ale be sheni mban singro yani amesi ngana bi o kibarau afamba alemna boliminga che oye anga jamana kono ya iba ye ko be sade kiriko munu ni obe no e parcelle OM49 kasi anga jamana kono abiye ko sitakili o mere avec force kiri bami ma anga jamana kono ko la cour d'assises ni oye kiriuye kiri munu ni bitalike anga jamana kono abiye ko wale jugu baw wale jugu munu ni dola le kaso ba damne sanduru sa kata foshi kaso kiri sefe yera ko anga jamana kono mabe ni ale nana wole ka fo ko Alfisen Sisuku ni albiye ko kaymara kono komini mi no be wole ka fo ko sitakili mer kunjala kira ka fo ko na flo chama ko tununa kunjala kiro la kunjala kiro do yera ka fo ko kiri koni kono sa sega sigalu bela jelen ko fe ma na kiri ka fo ko mi no na noka odi ko abalma ke kabina fo ye meri baradodo oma mi no na flo kumta era soro fo safa war million ta ni duru million ta le woro ewa mido ayira ka fo saratigala monsieur le maire ko ale nyangiri min kera wala saka ma jenoy ay dama kashike o kiri ko fet o jabi o tourna kana bla fo kununa o jabi bora min zoro lo jabila amina jenyon ve ko to wala ni anga jamana la je yoro do be wole ka fo ko Kalaban Croix au sud extension no fembe taleke sa aklibi en fanfe dugukolo dobe dugukolo mini abiye ka fo kabi san bakele keme konoton ani bi konoton woro watiu aywa ale kono na teme maraba fe sa ma doma mi siku chamie fo kana se am dumine ko bi abi ma wore bulo mi taleke Fatmata Jara Fatmata Jara o ko kunga sa o kiri koni ndanyinendo abita abina abijigi abiyele aywa akobe yoro mina ko sisan antina doni fo fere na bisawa Mali ambete mina wala sani amboro o kiri ko kunga ami songa tan ere soro fo anga jamana yi dendo ka kola ma fote no ye Mamadou Awa Gassama ko man no ndoni ka sababu ke Mali kono ya mau farafara ka no ngoy awoge parce que ale ka ko iba jeti mine obi dambe kata na fo oye aywa fanye le ka ko bi dambe kata opposant va bo ko si opposant me anya mani kuma
quel est l'élément de langage? Les gars, comment d'emblée quand t'as fanga ka fanga fait? Ouais. Donc maintenant, les gars, comment d'emblée quand t'as fanga ka fanga fait? Abiye munu ni olu ti fanga ka fanga fait, olu va les gars ko ke opposant, olu va les gars opposant. Oh, avec tenez. Oh, maintenant, si ça n'a les opposants, abiye sans ka foko fanga ka fanga fait mo de kan ale ka ko kuma olu ka ko nyina. Bana. Donc si ça Mali wasadendo walima Mali sente kono moko do bebla Mali donc Mali la amo bla de Mali la amo bla kan chugo amo bla Mali dendo amo bla wa adola fane ma do be avec gela kono anga se ka anda do akola ka se ka ko no ya amo bebla ka sabu ke dron habe fa do fe habe fami fe a fa fe moko de kan ga jona ka fuisa op bitere la fra ko ninyo na ma bon Sendo, parce que parce que Amand Rondoni quoi. Amand Rondoni. Parce que tu es là, on a expérience vécue quoi. Ouais. Ni me fanga kere fe mal. Tegere me fa fanga kuna. Ngai me fanga fa fe moye. Et donc kele en même temps. Ori kama ne ma fo wakati de la ngo fanga ka chogo do o tegere me ka fa fanga kuna ngo fanga ka tegere te fanga manja tegere tere amedu tegere wara ne ni tegere me ngiro do ne ba do ati kalon tege jina ay kwati ni na jara ati kalon tege yo parce que e kala je yo on te rebe sa fam to de ko Mamun be na bi ye ko lu de yelen do ko lu bi ka fanga sisi bi ka kele fere ba santi ko gela bika ben ka kuma ba mbulo ya peut-être est-ce que abiri na se ka soro an wa minje le 4 mais ben ala ni ga blaye aba fo ko ben ci kele quoi jamana ko ga bi ka kele farajo befe konna na bika kele jamana dew do fa ire be fami fena korofere ifamu ninta mi shi na mi da man no ne tama no ne to mamala wa kasamba ale ka kunyo fene sabu man no ñu ko ko bayam mulo kasabu ke mamunu me wuli ka jola ko do bare ngombe anje nyone ngombe anje nyone yo maintenant elle m'a bala o de kama ala ko kan ka bala man siga o de fo ko melo ay bala ko ay be la paix jo c'est très important amido est-ce que wa fa moi ko ben ñonter ay be no ben ko chama mi ñu na ba amna do fo mamadou awa gasamba bala